araba be mɔgɔ faga koyi n'a fɔra diɲɛ ma don o don client de bɛ na ka n'u sigi ka sɔrɔ nin denni ma na han ne b'a bila a ma se o ma o walayi ne b'i bila ne tɛ baara la dusukasi don o don dusukasi ne t'a fɛ walayi n'a fɔra restaurant na e kan ka na kɔn bɛn kɛ n'a fɔra client yɛrɛ bɛ na kɔn e ɲɛ o bɛ lakale cogo di et puis n bɛ k'a ɲɛna filɛ depuis kuma jumɛn n tɛ k'a ye a ma se nin n'a fɔra hali bi n ka minɛnw mana n bɛ baara kɛ ni minɛn mun ye hali n ka tobili kɛ minɛn kelen tɛ yan nɔ client bɛ na ka n'u sigi mun na n b'a kɛ cogo di bi e bɛ mun ɲini yan ne ba ne mun ɲini e t'o dɔn ni bɛna bɔ ne bolo bi ta tɛmɛ ne kɔ kana dɔgɔya dɛ i y'a min a ko fɛ cɛ n ka na dɔgɔ i fɛ tuguni est ce que i tulo bɛ n ka kuma la e b'i da ko ne na ko fɛ cɛ n ma fosi ala fɛ ye promotion i t'i bola kɛ kɔnɔ ne ba i ba tɛ yen depuis nin yɔrɔ la i kan ka dɔn k'a fɔ k'i ka misɛn depuis nin yɔrɔ la a dɔn k'a fɔ k'i ka misɛn parce que a tɛ ne cɛ a bɛ ne ni tribunal de cɛ a tɛ ne cɛ bɔ e ka misɛn quoi e ka misɛn ko fini kisɛ n tɛ n tɔɔrɔ mina kuma i fɛ cogo min na kuma kana kulo bɛ ne kulo bɛ ka kuma kana e ma na communication de ne ma jona o donc a tɛ ne cɛ bilen a tɛ ne cɛ bilen bon donc i taara communication tigɛ ka na ne ma cɛ min kama a bila e kun na fo ka t'i da i kaburu kan i t'a y'i ɲɛ la ba i mana sɔfu e buru feere n kɔni kɔtɔ e de b'o fɔ tan ni buru feerela n tɛ ni chef Albertine n dɔrɔn awɔ o dɔrɔn yɔrɔ e bɛna buru feere ka mɔgɔw cɛ minnu la ne ko e kɛra mɔgɔ sugu ye dɛ ko kajawara o tɛ kajawara e Allah ni ne ka kajawara ye ne ka kajawara ye ne ne musow ka wara bi dɛ wara tɛ digi ne na bɛ digi ne na cɛ so bɛ digi ne la o bɛ digi ne la n'o digila i bɛ sa de n ko i ma n ko bɛ digi n'o digila i bɛ sa de e tɛ quoi e tɛ e ka misɛn e k'i bɔ ne da la walayi i ka misɛn e yɛrɛ ne t'a fɔ bilen wa cɛ n'i y'a y'i ɲɛ la n'i ye kajawara yɔrɔ yɔrɔ han n'a y'i ja muru digi kɔnɔ i k'a fa i t'a y'i ɲɛ la hali yɔrɔ ni mɔgɔ tagamara yɔrɔ a sen nɔ bɛ bɔ dɛ hali a sen nɔ n'i y'a ye hali a sen nɔ i t'a y'i ɲɛ la wa hali i ka pelle a tɛ don a kɔnɔ a fɔ ne de y'a k'e ko cogo di e kajawara de ko ten an ka sigi k'o lajɛ e kɛra i mɔgɔ bɛna nin dali n tɛ fɛ ka ɲɛ tugun n'a yɛlɛ ka sɔrɔ i bɛ n ka yɔrɔ la o y'i kun kɔrɔ i ni polisiw b'a ɲɛfɔ ne kan ka so caman le e wala ko nin den falaka ye mɔnɛ don ne la kana convocation di ne ma cɛ kama fɛn min bɛ nimisa nin na ne kɔni b'a dɔn walahi i t'a walahi bilahi ala se don kɔni i t'a ye bilen i ka appel tali yɛrɛ tɛ yɛrɛ nin ye nin bannen de ye mais convocation in tɛ i bɛ nimisa a la n'ala sɔnna e tɛ i ka misɛn walahi i ka misɛn qui vivra verra. C'est vraiment là que moto kɔrɔ dɔ ye a taama in tɛ ka tɔtɔ ne la sigiri kɔrɔ e ka nin kumaba in bɛɛ kun ye kɔngɔ tiɲɛ yɛrɛ la kɔngɔ bɛ ne la an sera kajawara ma sisan an bɛ dumuni kɛ yan an bɛ fa an bɛ taa so e ko est ce que mɔgɔ bɛ kɔnɔna na ko ɲaamɛ dɛsɛra doni min kɔrɔ n'i y'a di badenni ma a kɔ bɛ kari wulibali don sigi nama fara kamara ani taabu nama fara kamara kama tigɛra sɔgɔma ani nufa kura kama tigɛra wula fɛ ani nufa kura zikiri kɔnɔ ko biɲɛnja kelen de ye kamajan fa subaw ye kamajan ji la filɛ cɛya tɛ taa suya kɔ suya tɛ taa cɛya kɔ mande fɛnjugu faga bilayi kajawara barika b'i la i ka jeliw n'i ka zikiri dalaw nana kabi bi dugu jɛra kɔngɔ de b'an na an dabolo jalen don an bɛ fɛ i ka dumuni d'a ma an ka dumuni
Ida ma chamana oluti warae. Kaja warayo kaja e warae. Kaja ya ka wara ya yini chienga. Wakilala ka wara ya sorade. Kaja wara. Abam bam bagadu. Tumu tanda ka ta. Bam. Kaja. Kaja. Kon basitila. Ai sabalsa wallahi kuma chama rene gete na ne dusu kashilen bare do wallahi mu flene yorom na convocation ni flene mbo kana ta police so zigiri kono afo dagantiye oni te kamana kan ko ni to yo ka zigiri kono ni ne jeli sare ko ni to dugu ngona ko be relation chama ko relation e mieke Coco l'argent. L'argent, l'action est mieux que l'argent. Zigiri kono ne b'a fɛ ka kaja ɲininka o jɔn ne nana convocation da deni ɲagasilen la fulen dɔ dɛ deni jumɛn deni ɲagasilen la fulen ta tiɲɛnen dɔ dɛ nyere a yɛrɛ yemani a yɛrɛ ɲɛna tɛ mɔgɔ fa yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ a yɛrɛ ɲɛna tɛ mɔgɔ fa kana convocation di yan ko parce que ko ne n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ a cɛ tɛ a ka mani kɔrɔ de don depuis salon na sini mani kɔrɔ dɛ est ce que ne de ko ko cɛ kana nɔfɛ kaja ne ka baara yɔrɔ de la o yɔrɔ i jɔ t'o la nka an b'a dilan zigiri kono kaja wara e ka sabali i jɔ sa ne jɔ t'a la mun na ne jɔ t'a la sisan a kɛ i n'a fɔ foyi ma kɛ zigiri cɛmɔgɔ jatigi bɛɛ ye tenitigi o kɔni o to ye ni ne taara polisiso la ni ne ko arime mali arime bɛ baara la arime bɛ baara la a bi gɛlɛ dɛ o to bannen ayiwa kaja convocation di zigiri kɔnɔ ma a b'a ɲɛnabɔ nka tiɲɛ na ne jatigi caman ye tenitigi ye nka nin waati in na olu tɛ yen dɛ olu tɛ yen olu taara jamana wɛrɛ la nin waati in na e bɛ se k'a minɛ komi komisɛri n ko ye fa kɔrɔkɛ den ye awɔ mɛ nin waati la ale yɛlɛmara nɔri la zigiri kɔnɔ kaja convocation ye sisan a to i bolo an bɛ taa bitigi la sisan an bɛ n'a minɛ wala o de y'a kaja wara barika tɛ a to i bolo a bɛ ne de la fa de bɛ aw la o lankolon ninnu barika tɛ kaja an bɛ taa bitigi la an bɛ ji dɔrɔn de san an bɛ na san fa b'a la o e t'an muso ye i t'an sunkuru ye e ka convocation k'an ka jɔ garanti kɔnɔ ni funteni na o kɛlen k'i minɛ k'i bila wo la zigiri kɔnɔ cɛ ne yɛrɛ tun bɛ dabaya kan fɔ de la koyi mɛ ne e de tun b'a minɛ e kɔni b'a dɔn ne t'o minɛ o relation tɛ la a tɛ ne yɛrɛ la ka t'i yɛrɛ dɔ kungo la